Mali bɛ ka kisi bi dugu ci min ma joli bɔ min tun b'an ka jamana kɔnɔ san 10 n'an tɛ bancogo dɔn a la an ye kuranɛw kalan misiriw kɔnɔ ka dugawu kɛ egiliziw kɔnɔ dugutigi bulonw na jamana fan bɛɛ an gana an kamana la an tɔ tun bɛ ɲinina k'an sigi ko ni min kɛra a bɛ fɔ fɛn min ma constater les dégâts ni min kɛra an ka bɔ ka taa sukasi kɛ mais fɛɛrɛ tun tɛ yen an bɛ taa sira min fɛ o kɔnɔ a ka kan bi an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo kɛrɛnkɛrɛnya ma an ka bi jamana mara kalifalen don mɔgɔ minnu na k'a daminɛ a colonel 5 la ni Asimi Goyita b'olu ɲɛfɛ le président colonel Asimi Goyita an ka tigɛrɛ b'a fo k'u sɔnni min kɛra ka jɔ jamana kɛlɛ kɔrɔ o kɔ gouvernement ɲɛmɔgɔ ni ale yɛrɛ ye san 11 kalan kɛ Irisila kɔnɔ n'o ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye a ka kan bi an ka Dr Choguel Kokala Mayiga fo u ye baara min kɛ ani Irisi ka tigɛ di ɲɔgɔn la o jaabi de bɛ ka bɔ bi ni mankan wulilen bɛ fan bɛɛ fɛ aw bɛ ka bɔ jɔnya dɔ kɔnɔ ka taa dɔ jɔnya wɛrɛ kɔnɔ i b'a fɔ Irisila delila ka jamana dɔ minɛ jɔnya la an y'u ɲininka k'u k'o kelen dɔrɔn fɔ an ye halisa ko an ka wagati d'u ma k'u bɛ recherche la u ma tila fɔlɔ quoi u bɛ nalen ni jaabi ye an bɛ k'u kɔnɔ quoi. On peut être bête comme ça, confondre un homme cravaté à un homme pendu. O de bɛ kɛ anw ka nin jamanaw kɔnɔ quoi. I yɛrɛ sigilen quoi. Juru b'u fila bɛɛ kan kɔrɔ mais dɔ bɛ kan k'a yɛrɛ faga. Dɔ bɛ yen o bɛ k'a yɛrɛ masiri pour que mɔgɔw bɛ ɲɛbɔ a fɛ. O de bɛ ɲagami anw ka jamana kɔnɔ quoi. Ka tila tuguni k'o fɔ k'o bɔgɔladɔ ko jɔnya ɲɛnafin b'a na k'an sɛgɛnna dɔ ka jɔnya la k'an bɛna taa jɔnya kura wɛrɛ la. Et min ye guerre bi kɛ a bɛ k'i ka jamana ci a m'a dogo yɛrɛ fɛnɛ quoi ko ne de ye ninnu reçoit fo an ka palais kɔnɔ avec Nicolas Sarkozy a ye taa Mali ci ka kɔɲɛ u y'a sariya ta fɔ bi a ma abrogé France assemblée kɔnɔ quoi en 57 o baara kelen bɛ ka kɛ tugun i kana se durusili la mais a fɔ nɔfɛ o fɛnɛ ka gɛlɛn i bolo ala ma dɔw da faamuyali kama o ye tiɲɛ ye an b'olu tigɛ minɛ o de la an b'a fɔ tubi ma datugu nka dɔw bɛ yen ala yɛrɛ olu dusukun fiyɛ quoi olu bɛ sira surun de fɛ ça c'est les partisans du raccourci parce que France bɛ min kɛ a b'i danbe tanya de quoi a b'i danbe tanya k'i danbe bɔ i la ka fɛn de d'i ma i b'a fɔ hali an tɛ sɔn ka min kɛ wulu la quoi ka kolo fili kɔrɔ pour que i ka wowo ci quoi ni mɔgɔ bɛ ka gɛrɛ ale la quoi u degelen don hakilina de la u b'o baara de kɛ ɔ bi an y'an sɔnni sigi mun kan an ko lakana bunakun kan ka Irisiw ka ministre des affaires étrangères n'o ye Vladimir Poutine ka représentant direct ye diɲɛ kɔnɔ parce que Poutine ka bɔli man ca quoi Poutine ka bɔli man ca dɛ n'i ye Sergei Lavrov sɔrɔ a bɛ b'a fɔ Vladimir Poutine b'i bolo quoi Poutine de y'o ye i bolo ils n'ont même plus besoin ka kuma ɲɔgɔn ye i bɛ ko kɛ ni Poutine bɛ yan n'a ka réaction ye min ye ni Sergei Lavrov bɛ yan a ka réaction ye o kelen de ye. L'Occident a tout tenté pendant plus de décennies. Pendant plus de décennies, ils ont tout tenté. Tchokodi, Amseka Poutine n'a qu'à mourir fara, comme ils ont toujours su le faire, diviser pour régner, mais ils n'ont pas pu. Où est fait ce qu'il a tenté? Et Sergei Lavrov de Poutine sama, Dugin ne betana et en fait Prigogine ne baketa, et Dimitri Medvedev baketa, ou Segena au Belabi, plan Mimubologo, plan de l'Occident pour l'après-Poutine. Ko ni ala ka wele sera Poutine ma don min k'u bɛ Irisi la k'u sago o plan de b'u bolo mais so bɛ k'i labɛn polisi bɛ k'a labɛn kuma t'an bolo an bɛ min dɔn la Russie est suffisamment préparée pour la paix et la sécurité internationale Irisi labɛnnen don a bɛɛ kama dimi min donna Irisi la dans les années 90 o ɲɔgɔnna wɛrɛ tɛ kɛ bilen dɛ donc ça c'est extrêmement important an bɛ nin min fɔ ko de ye a kɛ ko Irisiw bɛ ka miliyari d'a ma an y'a dɔw kɛ k'u ŋaniya yɛrɛ ka ɲi parce que u bɛ ka dugawu k'an ye nin dɔw bɛɛ tɛ se ka kɛ juguya ye sa e kari i bɛ baara ɲuman na diɲɛ ka kolosuma ni diɲɛ mɔgɔ ni kisili la i ni ce o la n'i ko k'o tigi ye fɛn di an ma ko fɔ parce que mɔgɔ tɛ se k'aw majamu aw yɛrɛ tɛ mɔgɔ majamu ko ɲuman fɔ dɔ ka don aw da o de y'a to aw bolo ko diɲɛ bɛɛ bɛ ten donc c'est extrêmement important an k'a fɔ bi Sergei Lavrov ye k'a bɔra ka so k'a nana ka so
a bɔra ka so a nana ka so a bisimila o y'a arabukan ye an b'a jatigiya an ka jamana kɔnɔ o y'a maliyɛnkan ye quoi wa ni karamɔgɔ yɛrɛ ka yamaruya ye an b'a fɔ ko doro pozolazo vat o de b'an bolo bi ka fɔ ka ɲɛsin Serge Lavrov ma k'a k'a bisimila quoi il est le bienvenu sur la terre du président Modibo Keïta a k'a bisimila an bɛ kun o kɔnɔ an b'a ɲini président Assimi Goïta fɛ ni visite de travail ni tile fila kɔnɔ fɛn nafamaba minnu gwara la bi dans l'urgence an mago bɛ se minnu ma bi ani Russie ka partenariat hautement stratégique kɔnɔ anw ka faamu na min kɛra k'o fo o ye belebeleba ye fɔlɔ k'o fo an ka tɛgɛrɛba fɔ kun k'a daminɛ décembre la ka se bi ma ɲɛ bɔli min kɛra Mali la wallahi ni Russie kun tɛ sisan b'a sɔrɔ an bɛ ka ɲɔgɔn ɲini Mali jamana kɔnɔ yan an bɛ taa min an bɛ jɔ min an bɛ ka min kɛ tan soit an tun bɛ to jɔnya la Faransi bolo soit tɔɔrɔ min b'an kan bi sisan b'a sɔrɔ an tɛ k'a fɔ tugun ko kɔrɔn ko camancɛ bolo an bɛ ka ɲɔgɔn ɲini de alo e bɛ Guinée fan jumɛn alo e bɛ Côte d'Ivoire fan jumɛn sisan kun b'a sɔrɔ o de kɛra soit an bɛ to u kɔ dayimu kayimu an b'aw kɔ soit n'an ko an ka kotigiya an ka yɛrɛma hɔrɔnya ka di an ma an b'an sɛmɛ kumaba dɔ de la u bɛ siran kumaba min ɲɛ o de ye Russie la o de tɔgɔ Vladimir Poutine bi an ko au plan militaire visite de travail ni kɔnɔ nafama min bɛ se ka bɔ yɛrɛwolo ka faamuya la o ye ka Mali ni Russie ka base mixte dɔ ka sigi Gao dugu kɔnɔ Faransi bɔra base laban min kɔnɔ le 15 août fu taatɔ sen nungu kan u ye weleli kɛ k'olu bɛ Niger frontière la k'a y'aw ka base kɛ cogo min ka d'aw ye u taara Gossi mara do mais je pense que c'est voilà la raison de Gao je pense bien voilà donc je pense que c'est Gao même parce que après Gossi u ye Gao désinstallé donc o yɔrɔ in an bɛ fɛ o zone stratégique ni Mali ni Russie ka camp mixte dɔ sigi ye o ka kɛ base militaire ba ye min bɛ se ka baara tɔw labɛn munna an bɛ ka nin fɔ parce que Galo bɛ ka labɛn cogoya min na Mali contour la pour que ka Mali kɛ Libi ɲɔgɔn ye puisque Mali de ye leadership ta bi farafinna ka bɔ nɔgɔla la ani farafinna ni Russie la yɛrɛ ka tigɛ di ɲɔgɔn ma Mali ni Russie la tɛ bilen dɛ farafinna ni Russie la ka tigɛ di ɲɔgɔn ma bi o de assurance dira Vladimir Poutine ma il a été convaincu de la détermination et de la rigueur du sérieux et du patriotisme du colonel Assimi Goïta o de y'a to Poutine ko a b'a fanga di Mali ma wa a dara Mali la après le Mali d'autres vont suivre et dɔw bɛ ka suivre an bɛ tɛgɛrɛba fɔ Burkina président n'o ye Ibrahim Traoré u fana jɔlen ka to ani Guinée président colonel Mamadi Doumbia u bɛɛ jɔlen ka to cogo min farafinna ka kɛlɛya bɛ se ka sabati o nkalon min bɛ ka labɛn ka Mali kɔnɔ base bi bɛna kuma caman bɔ an senkɔrɔ a bɛ kuma caman ban o kɔ ni an sera ka an tigɛ di Russie ma au plan diplomatique teliyala MINUSMA bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ cogo di o baaraw bɛ se ka teliya ni Russie de ka dɛmɛ Mali ɲɛmɔgɔw ka jɔ u jɔyɔrɔ la président Assimi Goïta n'a bɛ Dr Sogel Kokala Maïga ni Ablaye Diop bila zen ka taa mois de juillet MINUSMA ka mandat renouvellement kɛyɔrɔ la a ka message kelen d'u ma le retrait pur et simple de la MINUSMA du territoire malien o kuma de ye tiɲɛ k'a fɔ Serge Lavrov ye k'a ye nin voix in porter zen MINUSMA kana to an ka jamana kɔnɔ o baara de ka ɲi ka kɛ sen na teliya la pour que o bɛ se ka kɛ cogoya min na ni Serge Lavrov y'o porter mois de juin ka fara Mali voix kan au plan diplomatique o ye ŋɔniba bɔlen Mali sen na pour que an bɛ se ka taa bɛn ani kɛlɛya fan fɛ cogoya min na o kɔ an ko bi diɲɛ bɛɛ bɛ ka boli Russie de nɔfɛ n'o ye énergie renouvelable ani n'o ye sɛnɛ yɛrɛ technologie kuraw ye agriculture technologie kuraw donc Mali ye sɛnɛkɛ jamana ye ani Russie ka tigɛ di ɲɔgɔn ma sɛnɛ parce que dun ka fa o ye fɛnba ye jamana min bɛ k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya labɛn et puis plan bɛɛ bɛ bila sen kan nin wagatiw la ka se ka jamanadenw la kungɔ ka tɔɔrɔ bila malidenw kan parce que o de la an b'a fɔ ko kɛlɛ ɲɛ étape caman ye tant que walikanw b'an bolo au plan culturel halisa an bɛ jɔ ɲɛ kɔnɔ
wariw b'an bolo au plan économique et financier halisa an bɛ jɔnya juru kɔnɔ donc o kama n'o tigilamɔgɔw k'u bɛ fiɲɛ tigɛ i la u ka fɛɛrɛw u tɛmɛsiraw a ka ca donc ka bolodali kɛ anw bolo bi ni point 4 teliyala ninnu de bɛ se ka bila sen kan Mali ni Irisi la ni ɲɔgɔn cɛ pour que an ka jamana bɛ se ka kumabɔ cogoya min na ni ne anw ka laɲini ka ɲɛsin Asimi Goyita ma a ko laɲini Vladimir Poutine o ka ciden n'o ye Sergei Lavrov ye pour que Poutine ka kibaruya sɔrɔ o tigɛdi ɲɔgɔnma ka se ka Mali ani farafinna yelekun cogoya min na ka bɔ kuma la ni min ye o ye lamaga min bɛ Kidali kɔnɔ Zeyi n'aw ɲɛ b'a la ni janfa sɛbɛn dɔ talen bɛ ko accord d'Alger n'aw yɛrɛ bɛ to k'a wele ko papier hygiénique parce que anw ma nafa ye a la anw ma bila yɔrɔ yala ni poubelle kɔnɔna tɛ an ka jamana bɛ ci cogo di jamanadenw bɛ fara cogo di MINUSMA fana gulon bɛ o papier de la o papier kelen o de bɛna ta ka jɔ k'o de yanga Kidali donda la Mali surasiw ni Mali jamana yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ 10,000 k'o ka gafe wajibiya mɔgɔ 22,000,000 kan ko ni an yɛrɛ damaw ma bɛn a la ko médiation internationale b'a jalalatigɛ o kɔrɔ ni an ko bi ko accord y'a dan yira ko k'a bɔ an senkɔrɔ a Faransi sɛrɛw u bɛ taa kuma dɔ don Algérie da ka ko dɔ janfa labɛn k'o dilan ka bɔ sira dɔ fɛ ko diɲɛ yɛrɛ kana jɔ papier in kunkɔrɔ parce que bi MINUSMA yɛrɛ Nations Unies secrétaire général n'o ye portugais ye Antonio Guterres ale ko MINUSMA dɛsɛra ko format min n'o bɛ MINUSMA la k'o tɛ se ka Mali gɛlɛya kunbɛn c'est comme ni dusukundimi b'i la ko MINUSMA ye bɛtadini de ye quoi dusukundimi bɛ mɔgɔ min na dɛ telekun fura de minɛlen b'u bolo ko kana telekun joli furakɛ quoi o de minɛlen b'u bolo ko k'a furakɛ k'o t'a fura ye quoi kuma la surunya la Antonio Guterres ko MINUSMA ka ɲi ka bɔ an ka jamana kɔnɔ de quoi a kɔrɔ kuma na suru y'o de ye donc o MINUSMA gulon bɛ fɛn kelen pe min na k'o de ye accord d'Alger ye o accord d'Alger o de ye Mali farali sɛbɛn Mali cili sɛbɛn Malidenw farali sɛbɛn o gafe de y'o ye o de y'a to an ko bi an tun bɛna bɔli boloda ka Sergei Lavrov kunbɛn nka ni jamana ɲɛmɔgɔ sanfɛlɛgɛlɛgɛw kumana u ko ka kɛɲɛ ni gɛlɛya caman ani labɛn caman ye ko ka kunbɛnli min n'an kun an b'a kɛ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ Mali kɔnɔ an tun bɛ fɛ k'o de kɛ an y'a fɔ Abdoulaye Maïga taalen don min na ka taa discours de démarcation discours de rupture et discours de nouvelle orientation politique et géopolitique du Mali et de l'Afrique au discours historique teninen kɔfɛ colonel Abdoulaye Maïga fɛ an tun y'a kanu ka bɔli kɛ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ an y'a fɔ an y'a kɛ nka Sergei Lavrov ta nin an kun tɛna fɔ ko nin ye caravane ye on avait tablé sur 2 millions de Maliens pour que a ka yira ɲɛmɔgɔ la ko ye min y'anw ka jamana ci n'i taara dɛ bon anw bɛ nin gunkura in de kan wa an sewalen don nin gunkura in na an kumabɔlen don an wasalen quoi k'an sen da Baba Modibo Keïta sen da yɔrɔ nous avons un passé radieux avec la Russie Baba Modibo Keïta a montré la voie et nous sommes sur la voie du camarade président Modibo Keïta an tun bɛna bɔ k'o de yira nka mɔgɔw b'u ta la Ala b'a ta la an ko an bɛ bɔ ka ni kunnafonidiw kɛ ka seereya diɲɛ ka seereya Irisiw k'a dɔn ko Malidenw sewalen don an n'u ka tigɛdi ɲɔgɔnma ma wa Mali ka bɔ nɔgɔ la farafinna ka bɔ nɔgɔ la a bɛ tɛmɛ an kana ɲinɛ an kana fili kuma ka ca a bɛ tɛmɛ ni an ni Irisi la ka tigɛdi ɲɔgɔnma de n'an y'o sira jɛ farafinna kungo a bɛ sɔn ka compliquer kosɛbɛ gɛlɛya caman bɛ y'a la farafinna ka tigɛdi ɲɔgɔnma l'unité africaine o tɛmɛnen kɔfɛ Afrique ka émergence Afrique ka kɛ puissance mondiale ye comme Irisila ye Chine dɛmɛ cogo min k'a kɛ o ye Irisila de bɛ se ka Mali dɛmɛ ka Mali kɛ o puissance ye ka farafinna kɛ o puissance ye an mago b'o de la bi c'est pourquoi an ko an ni Irisila k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma donc ka bɔ kuma la ni min ye
o ye k'a fɔ an bɛ ka bɔliba dɔ labɛn ko mɛnta tɛ Siriki da sera a ma pour que ka bɔ jolibɔn ka jɔ an ka jamana kɔnɔ halisa ni kura ka don an ni Irisiw ka tigɛ di ɲɔgɔnma la MINUSMA ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an bɔtɔ bɛ bɔ ni bɛɛ bɛ bɔ ni accord exemplaire kelen. balimakɛ n balimamuso nin ye kibaruya duman ye ka da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ka sababuya kɛ Samake service walima i k'a fɔ ko Samake multi service an minnu de bɛ yen nɔ ko kamanagan o kɛlen bɛ ka aw sɛgɛn aw ka sanitɛri minɛn ɲuman sɔrɔli la o banna bi ka sababuya kɛ Samake multi service an minnu bɛ yen nɔ aw mago bɛ aw ka ɲɛgɛn kɔnɔ minɛn ɲuman sɔrɔli la a y'aw sen fa teliyala a ka se Samake service kɔnɔna na ɲɛgɛn kɔnɔ minɛn suguya o suguya ko na aw mago b'o la a ɲuman sɔrɔ yɔrɔ ye Samake multi service ale kɔnɔna ye aw minnu de bɛ yen nɔ ko kuran minɛn ɲuman sɔrɔli o kɛlen bɛ ka aw kamanagan a kana taa yɔrɔ jan bilen aw kana sigi ka bolo fila da sen kan a y'a sen fa teliyala a ka taa Samake multi service ale kɔnɔna na kuran minɛn suguya o suguya ni mago b'a la nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ Samake service ale kɔnɔna na o t'a bannen karodalaw u ma ɲinɛ aw kɔ aw mago bɛ karo suguya o suguya la aw mago bɛ pavé suguya o suguya la n'a ɲɔgɔnna caman nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ yɔrɔ bulonba o ye Samake service ale kɔnɔna ye caméra de surveillance aw minnu de bɛ yen ka aw mago b'o la ko ɲuman sɔrɔli kelen bɛ ka aw kamanagan aw sen fa teliyala a ka taa Samake service ale kɔnɔna na caméra de surveillance suguya o suguya ka aw mago b'o la a bɛɛ lajɛlen ɲuman min sɔrɔ yɔrɔ kelen pe min na o ye Samake service ale kɔnɔna ye an minnu de bɛ yen nɔ k'aw ye farikolo kɛnɛya tigilamɔgɔ ye n'o ye sportkɛlaw ye o ma ɲinɛ aw kɔ sportkɛ minɛn suguya o suguya nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ Samake service ale kɔnɔna na k'u kelen bɛ k'u bolo fa k'u ton sportkɛ minɛn suguya o suguya ko aw mago de b'a la nin bɛɛ lajɛlen min sɔrɔ Samake service ale kɔnɔna na aw minnu bɛ fɛ ka aw ka sokɔnɔnaw labɛn sokɔnɔ labɛn minɛnw fɔ nin bɛɛ lajɛlen ɲuman o bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pe min na o ye Samake service ale kɔnɔna ye o ma dan o ma telew frigo congélateur groupe fo ka taa se pano ma téléphone u bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ o n'a ɲɔgɔnna caman o t'a bannen n balimakɛ n balimamuso u bɛ promo belebele la nin wagati in na ne ka ɲɛsin u ka client ma ka sɔngɔ damadamaja kɛ k'a di client ma nɔgɔya o kɔnɔna na o sigiyɔrɔ bɛnnen don Ale de Bamako kɔnɔna ma k'u ka bitigi belebele in dabɔ k'a ɲɛsin Ale de Bamako misiri rond-point ma Samsung plaki belebele bɛ bitigiba min sanfɛ o de ye Samake service ma u ka bitigi ye ni maa min mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira la 73 15 88 88 73 15 88 88 balimakɛ n balimamuso o t'a bannen ni maa min ye commande kɛ telefɔni fɛ maa b'u bolo min b'a ta ka taa di ma fi i jabala la i bɛ sɔrɔ ka kasabi sara an b'a fɔ Samake service maaw ma k'u ni ce maliyɛnw jigi fali la Mali kɔnɔ ni sanitɛri minɛn ɲuman sɔrɔli